Niye anga podcasti Senanyako biworoni konontona ye min bɛ lase Banema Sogoba ani Nathaniel Dambele fɛ. Bi arabadon avril kalo tile 2 san 2025 an ka verse kalanta bɛ bɔ Filipekaw kitabu la. Filipekaw sura 2 a verse 13. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko katuguni min bɛ baara kɛ aw kɔnɔ ka se di aw ma ka sɔn a yɛrɛ diyaɲɛkow ma ka u kɛ, o ye Ala de ye. Ala tɛ dan dɔrɔn ka anw wele ka ɲɛnamaya ka kɛ ni a sagoya ye. A bɛ fanga ani cogoya di an ma walisa an ka se ka taama ka kɛ ni ale sagona ye. Ale ni barika la, a bɛ an hakiliw ani ko minnu ka da an ye, an bɛ sama fɛn minnu nɔfɛ ani an ka kɛwalew, a bɛ olu labɛn walasa ka olu dama kɛɲɛ ni a yɛrɛ ka ko labɛnni dafalen ye. O la an tɛ an kelenna an ka danaya sira taama la. Ale de bɛ an labɛn ni minɛnw ye ani ka an yɛlɛma don o don. Jijali ye nin ko ni a sɔrɔla dankarilen don i ka kokɛtaw la walima i bɛ sigasiga, i ka i miiri ko Ala bɛ baara kɛ e fɛ. I ka ko, i ka olu bɛɛ kalifa a ma ani i k'a to a ka i sendaɲɛw ɲɛminɛ. A bɛ yeli ani fɛn yetaw, a bɛ olu di i ma. O dɔrɔn tɛ, nka a bɛ o kow waliyali, o fanga di i ma walisa i ka olu lawaleya. Ala ka nɛɛma ka i datugu bi tile bɛɛ kɔnɔ. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Christ yɔrɔ, ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.